Voilà. Attends, Actuel Média flebro anga fulbaye obismila émission Doni kenè kono amedele ka émission ga alamsa ngabita anyake arabado 19 wati ka keni voyage de bambulo chini alamsa donc o hakato amu ina ofe ame mo fembi baburama bagayoko amadi bagayoko fake Kalaban burama amadi le fembi amena kuma dama abe folni tan ni da flebro da diuna kan bo bema amse fata menanga ngali karambo ida so ko alhamdulillah ba fe ka foli ge diuni mo do ni kan bo bela Actuel Média sans fin wati awo nti basi ambe foli duma e be wati be na chukuru mo chaman bam fle aka temenena amberke faraje jamana to jamana arabu jamana bebe telefoni ci mako brama anyi yekuno u bendi so jayi me krenkene yala sabu ko fen kana dama nyinen kana kako ke barka da iyere ke barka de ka patron ke barka da mi arajo ni waribo kani beke sigilenti kaso kono kake ambe do kai fen be monobo oyesi arajo tiguno alake sidu arajo tiguno alako sidu hami gelen be arajo tiguno no yenin ke ka bla nyebe albe kaye alaku hami noya alaku hami noya keren yala ke do ke anka jamana banye ke do ke anka jamana nyemogoye amnene ni ke ni fokoyi ay san chaman badike mum de si dobe bi haketu do yerete au katele ni vile mais amiri be jamana la do be telephone tableau amiri be jamana la do ba yate ubita ka sa kuna fone dimi ke ka fo anga tanka amiri ya yira amum be sokono na amiri ya donne no amiri ya donne no ne nanti sala je yorolo ani president te nyokondo na ambe do kuye ande ya fo sanchama jamana bani ibe mali tita ko fede abita nyefe di on yere me fleni si mbi yoro mina sesa mbita sambi ko tontonde la ouais asala khashidi mpong lani be bile kaneto baranna la quoi mais kebino kuma ambi duwo de ke jamana yi jamana na ka lafiya be mogo bulu ala ko tigutanye jamana na ka herebe mogo bulu na de be miri faso ni na ala ka tigitanye ala ka tigitanye Outumala mbe douke, fama nounye, ke douke, anka ministrie, ke douke, anka président, ke douke, anka maire, ke douke, anka commandant. Ambe kulunkele mona. Outuma na nanola. Mununte sansoro juruko. Anka deni munyere, amodeun, anambalemo, munye ke to kelero. Ala ke yafakuma. Mumbe ke to kelero ambi tasib la katuma utuma nanoma ambe miribe ko kelende la ala ke jamana lafiya ala ke jamana lafiya geleya be jamana ni kono munya nyefe mo ya ala ka ku mo jisma ya ala ka no ya woti kuma premier ala sugu baburama ibrahimo ye do ga ala ka do mune ala alsa ala ka shidi ala ki miangoro kana mo chama ka ma kono antena bla sma ble yiri bravo to ko na fo dien fo ofo yiri nego yiri tigi burama bagayoko ikilempe do jendi bulo sanfe simo amina kuma yiri kan baguru wala yiri nafa mo jenante kono angon ma tige ka tobli ganai ama tige ka mo glana yala nafa we wala ko fewa yiri nafa te tige liyo ay yiri nafa de turuli awa yiri nafa de ke yiri turu sanyi de be nalela bagaw de be bolalela ni nokoya chamanya ka jamana kono be yiri ko didu na ambi do ke mo ki hakili to ala anka forma mo bala mo ko jini kumo samosa ubi yiri turu me gambe do anda be sama zofro ke mana musoma ala ke sini kene ya duma zofro ke mana musoma samosa ubi yiri la black sanko ke kelemla ke yiri bato ambi yiri di fe be jini be abede be na yiri la be sanjila nkani chamamba foko yiribe kuma mogo fe chamamba foko yiribe ni mogo ya atado yiri ni nda yiri premier nyero wodi nkunye ngunje akumanga nyingalula ngame do akono detla yala gunje nafa wala wa babudama nafa be nkunje la angon bae fambe fe aka cha be ke sira da wala ka cha nga bae ifene mbawo nyente grevle mbana ni bana ika mogo mine bana kelike mine be ibita bana batola sesike kuma be nguna ne mangene
ne man kɛnɛ a tɛ su sunɔgɔ a tɛ tile sunɔgɔ kana foyi kɛ i bɛ taa sogo fɛ n'i taara sogo fɛ i bɛ nkunjɛ kɔlɔsi fiɲɛ mana ci a bɛ nkunjɛ bulu min kɛ ka dugukolo fura a bɛ nkunjɛ bulu min kɛ ka dugukolo fura i bɛ to tigɛ muru daɲa kelen kelen muru daɲa kelen kelen i b'o fɔ muru la bisimila rahmani rahim bisimila rahmani rahim bana mana gɛlɛya cogo cogo n'i taara nkunjɛ bulu la min y'o dugukolo tigɛ bisimila rahmani rahim k'a tigɛ n'a ye i bɛ taa ka taa misiri kɔnɔ fɛngɛ la n k'aw de hakili la ko misiri kɔnɔ fɛngɛ ko tɛ mago ɲa ji min kɔfɛ a bɛ mago ɲa wa ayi la misiri kɔnɔ fɛngɛ gɛlɛya min sɔrɔ n'i bɛ se la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina n'i y'a fɔ a la ko kuru ala b'a nɔgɔya yiribɔ kana filɛ ko fini nin b'a la dɛ an bolo ma dalen ala de ma mais n'i y'a ye dɔw b'a yira an na ten ko ko nin tɛ bida ye wa nin y'an ka jamana fini de an ka segin ka na nkunjɛ kɔnɔ sisan o nkunjɛ n'i ye nkunjɛ o ta n'i taara ka taa misi dala fiɲɛ ta i bɛ nkunjɛ ta bana juguyara cogo cogo i b'a kuru 3 tigɛ ni cɛ don kuru 3 ni muso don kuru 4 n'i y'a tigɛ bisimila rahmani rahim ka n'a tobi k'a ko n'a ye bana n'a bɛ fiɲɛ bɔ n'a ye tile 3 kɛ n'a ma nɔgɔya a bɛ taa kiyama o y'a waati dafalen nkunjɛ o ye nkunjɛ nafa ye nkunjɛ n'i nana ka n'a kɛ fɛn dɔ nkunjɛ tɛ den dɔ kɛ den kurukuruma nin a bɛ den kurukuruma min kɛ aw tɛ datu ye aw kɔnɔ ko datu ye fɛn gansan ye wa ayi i bɛ taa nkunjɛ den min bɛ la kurukuru la i bɛ taa ta i kɔrɔ ka taa sugunikura la misi a ɲɛfɛ dɔrɔn i bɛ taa a ta k'a ko ni tɛmɛ fu ye ka nkunjɛ den nin ta k'a n'a jira k'a susu ni u y'a f'i ma i la mɔgɔ ma k'a ye taa n'a ye faransɛ sa a biɲɛ bɛ k'a dimi a ye taa n'a faransɛ a biɲɛ bɛ k'a dimi i b'a d'a ma dɛ kuru ɲɛ 2 sɔgɔma fɛ biɲɛ dimi nin bɛ ta a bɛ biɲɛ dimi ba pe nkunjɛ den b'o kɛ a y'a faamu n'an ko an bɛ to nkunjɛ kan an bɛ se ka su dɔ i bɛ tɛmɛli ɲininka a la k'o ka ca basi t'a la ayiwa karamɔgɔ bila i ka jaabi kɔni diyara n ye kosɛbɛ an ko ye yiri minnu ta ka na n'u ye k'an bɛna baro sigi o kan bi i da sera dɔ ma ka sɔrɔ hali an ma ɲininkali kɛ fɔlɔ n'o ye nkunjɛ ye nka yiri tɔ 2 bɛ yan a 2nan o ye mɔgɔ yiri mɔgɔ yiri an kɔni b'a ye hali mɔgɔ caman t'a yelen dɔn yala n'an ko ba bolo i k'an bilasira bi yiri sugu jumɛn don a bɛ cogo di a yɛlɛna bɛ cogo di a bɛ se ka mun dilan a bɛ se ka mun tiɲɛ n'i y'a fɔ ten mɔgɔ yiri a yiri yɛrɛ tɔgɔ de ko mɔgɔ yiri awɔ a tɔgɔ yɛrɛ de ko mɔgɔ yiri karamɔgɔ an ka jamana lafiya sa mɔgɔ yiri jɛgɛ dɔ bɛ ji la u b'a fɔ ko taala e bɛ taala dɔn a tɛ bamanankan kalama taala ale kɛlɛ boso b'a dɔn n'i y'a fɔ muti ka den ɲɛnɛ segu ka den ɲɛnɛ boso den ɲɛnɛ sɔmɔrɔ den ɲɛnɛ min bɛ ji baara kɛ ko taala u bɛɛ b'a dɔn taala ale kɛli komi tɛbɛ ale kɛli komi tɛbɛ ni biɲɛdimi kelen nin ye mɔgɔ minɛ n'a y'a tɔɔrɔ tu taala i bɛ taa mɔgɔ yiri ɲini k'a tile kelen susu k'a tile kelen susu kɛ nkuna ɲɛ ta k'a susu k'a mugu bɔ k'a ni taala ci ta k'a naji k'a la k'a tobi k'a di biɲɛdimi tɔ ma a bɛ biɲɛdimi ban pewu taala de b'o kɛ jɛgɛ taala ani mungunan ani mɔgɔ yiri ala sugu sago i m'a ɲininka yiri la n b'a mago ɲɛ yɔrɔ dɔn k'a tiɲɛli yɔrɔ dɔn ala sugu sago ayiwa Actuel Média sanfɛ halisa an y'a fɔ émission daminɛ la k'a fɔ ko émission bi a bɛna sinsin yiriko kan parce que an bɛ émission caman kan an bɛ kuma laturu ni dɔnni bondaw kan nka yiri mana fɔ Mali kɔnɔ yan bi Bourama Bagayogo tɔgɔ bɛ fɔ a la o de y'a to an bɛ fɛ ka caman fɔ yiriko la bi émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ ka sabu kɛ an bɛ ka sɛnsɛn hali ka se sunkalo ma sunkalo banaw an bɛna kuma nin bɛɛ kan nka karamɔgɔ yiri sabanan b'an bolo ni an bɛ kuma teliya ka s'o ma o ye zɛnɛ nin jɛ jatigi faga ye an kɔni an b'a ye mɔgɔw b'a ko juguya yiriw kama k'a ko walasa k'i lakana yala n'an ko i ka dɔ fɔ an nafaw la bi Actuel Média sanfɛ i bɛ se ka mun de fɔ i denw ni mɔdenw na n'i ka kalandenw ɲɛna n bɛ n sera n jɛ jatigi faga n b'a dɔn dɛ awɔ ale de bɛ yiri bɔ ye k'i sigi a pilasi la k'a faga kɔrɔtɛ b'i nɔfɛ u y'a fɔ ko kɔrɔtɛtigi bɛ n'i faga suba bɛ n'i faga dɛbɛlijugutigi bɛ n'i faga a bɛ n'i bɔ i ka baara la i bɛ taa n sera n jɛ jatigi faga ɲini
i bɛ taa la dɔn kɛri alamisadon fɛ n'i y'a la dɔn kɛri alamisadon fɛ i bɛ n'a susu aw bɛ kolonkisɛ ye ten kɛ aw hakili la k'a bɛɛ n'a nafa tɛ wa kolonkisɛ kelen kelen nin i bɛ taa kɔnɔma 40 ta tu t'a la ta t'a la ni suba ko k'a b'i faga ni kɔrɔtɛtigi ko k'a b'i faga i bɛ taa nsɛrɛ in je jatigi faga ɲini ka taa la dɔn ɲini ka kolonkisɛ 40 ta a la k'a susu kolonkisɛ kɔnɔma a la dɔn i b'a susu n'a ye k'i wusu n'a ye mɔgɔ m'a de juguyara a bɛ taa likiyama mais mɔgɔ t'o dɔn caman bɛ yen a b'a yɛrɛ faga a b'a yɛrɛ faga mun na kɛnɛ mɔgɔ ye ten k'a fɔ karisa ne b'i faga dɔw b'a fɔ ma e karisa wa ne b'a faga o ne e si tɛ la e bɛna sa o ni mɔgɔ ni a ye wusu nsɛrɛ in je jatigi faga la n'i y'a ka sara saya fɔ e yɛrɛ de bɛ sa awɔ tu t'a la ta t'a la kulonkɛ t'o la kana n'a fɔ mɔgɔ ma sa ala de t'a ni ye nka a ye sababu kɛ ala sugu awɔ ayiwa émission Doni kɛnɛ Actuel Média sanfɛ halisa an bɛ yan an bɛ mɔgɔ min fɛ yen Kalabankɔrɔ Bourama Bagayoko Amadi Bagayoko fakɛ ani an bɛɛ lajɛlen fakɛ ani an mɔkɛ ani an karamɔgɔ Bourama Bagayoko émission Doni kɛnɛ a bɛ ka sɛnsɛn ka taa an bɛna don banafuraw kɔnɔna la a sababu kɛ sunkalo bɛ ka se sunkalo tɔ ye tile damadɔ ye ni ala y'an si janya ka kɛnɛya di an b'a furudimibagatɔw ka ca tensionbagatɔw ka ca yanga an b'a daminɛ furudimi la furudimi yala yiri bɛ se i bɛ se ka yiri fɔ bi kalandenw ni mɔdenw ni ɲɛna u bɛ se ka mun ta k'u yɛrɛ furakɛ n'a ye ka se ka sunkalo ɲɛsigi wa lala o baraji bɛ se cɛkɔrɔba sigilen ma yan n bɛ se k'a fɔ sunkalo selen nin filaw ka bana de don dɛ ni sunkalo sera filaw la furudimi n tɛ se ka sun dɛ Bourama furudimi de bɛ na n tɛ se ka sun dɛ tension de bɛ na n tɛ se ka sun dɛ jabɛti de bɛ na ni Madu Sangare y'i sɔrɔ yan a tɛ diya dɛ Madu Sangare hali Madu Sangare ala cɛkɔrɔba yɔrɔ tɛ se ka kuma ne kɔrɔ bi i y'a mɛn ni o y'i sɔrɔ furudimi y'i sɔrɔ furudimi mana gɛlɛya cogo o cogo an ka ɲama kelen kelen ni ɲama i bɛ ɲama dɔn i bɛ ɲama ta k'a susu a den susu ka nɛrɛmugu k'a la hali n'u y'a fɔ k'i tɛ sukaro na mugu a bɛ furudimi ba pewu ɲamaden de ye furudimi fura ye walayi o y'an ka yiri ye ɲama bɛ den min kɛ taa susu i ka tɛntɛn i ka nɛrɛmugu k'a la i b'a mugan tɛ furudimitɔ ye i bɛ tɛmɛ n'a fɛ yan o fana an ye kɛ yiri min tɛ yen u b'a fɔ ma ko nɔnsiku nɔnsiku i t'a ye furabulunin don ten mɛ mɔgɔ t'a jate hali muso min b'a la kɔnɔ bɛ tiɲɛ u b'a fɔ a ma ko tonso b'a la n'a ye den kelen sɔrɔ kɔnɔ kelen kalo 6 la a kɔnɔ bɛ tiɲɛ kalo 3 a kɔnɔ bɛ tiɲɛ tonso ɲimi b'a la taa nɔnsiku ɲini n'i ye nɔnsiku ɲini i b'a susu k'a tɛntɛn ka nɔnɔmugu k'a la a tigi k'a mugan a den a b'o don lakɔli la o den kelen bɛ don surasi rɔ suba t'o minɛ kɔnɔtiɲɛ t'o minɛ awɔ ala sago sɔrɔ ko yiri damadɔ i na sɔgɔni ko nin ye Bourama ka émission ye a ka farankan mun kɛ k'o di a balimamusow ma ani a denmusow n'a mɔdenw ma walasa u bɛ se k'u fara bolo la cogo min na halisa an bɛ émission kɔnɔna la kɔnɔna banamisɛnninw yiri dɔw bɛ yen minnu bɛ se ka kɔnɔna banamisɛnninw kɛlɛ wa yala ka mɔgɔninfin ye lafiya dusukundimi b'i la walima furudimi i ye furudimi ta i y'o fɔ sisan nka walasa sunkalo bɛ se ka nɔgɔya mɔgɔninfin bolo cogo min na hali garizɛgɛko sira fɛ mɔgɔ bɛ se ka yiri jumɛn bɔ k'u ko sunkalo musakako la hami ko la u bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an bɛ émission bɛɛ kɛ yiri de ye bi an bɛ mɔgɔ bɛ kɔnɔrɔ bana ni nin mɔgɔ t'o jate minɛ o kɔnɔrɔ bana sugu o sugu jinɛbere bɔlaw t'a kɛ u bɛ lemuru kelen kelen nin ye lemuru kelen kelen nin u b'a tigɛ tigɛ k'a fara bɔ ka taa fili sununkun nɔ ɲama nɔ kana sira wɔlɔ dɛ a ta i k'a da tile la i k'a susu kɔnɔrɔ bana fɛn fɛn ni dɛmɛli don n'i y'a k'a b'a ba pewu lemuru kɔni a fara kɔni lemuru kumun kelen kelen nin kɔnɔdimi sugu o sugu a b'a ba gange wa muso yɛrɛ ka gange kɔnɔdimi a kɛ tolo fɛ gange kɔnɔdimi kɛlen k'i tɔɔrɔ i b'a to yen u bɛ taa hali ni kana ɲɛgɛn la dɛ sugu dɔ u bɛ taa ɲamaw bɔ yɔrɔ min na lemuru fara min b'a la i b'a fara ɲɔgɔn kan k'a ko k'a susu k'a sisi i b'a mugu ta ten i b'a sisi k'a kala i b'a kɛ kuruyɛri la k'a min a b'a ba pewu kɔnɔrɔ bana bɛɛ misɛnmisɛnnin ninnu bɛɛ awɔ o kelen fɛnɛ i ti aw tɛ taa payasi ninnu dalen ye sugu la payasi kɔrɔ bilan kɔrɔ dɛbɛn kɔrɔ a k'an ka farafin dɛbɛ ye
ni kɔnɔrɔ siri juguman ba b'i la i y'a furakɛ moriw fɛ a ma ɲa i y'a furakɛ bamananw fɛ a ma ɲa i bi dɛbɛnkɔrɔ ɲini k'a sisi n'i y'a sisi i b'a ta k'a kɛ a mugu ta k'a mugan a sisili a bɛ kɔnɔrɔ dɛbɛli la bana ninnu bɛ ban an bɛ furafinma min d'a ma o y'a sɔrɔ cogo dɔn wa ayiwa émission Doni kɛnɛ an b'a kɔnɔ yala an bɛna kuma di Bourama Bagayogo denkɛ ma n'o ye Amadi Bagayogo n'i ka jɛ ye dakuluɲa fila min b'a fɛ an fana yiri dɔw labɛn ale kelen kama ka sabu kɛ depuis i ka kɛnɛ i bɛ bɔli la bi i y'i tigɛ siɲɛ ale la k'a fɔ ko ni e tɛ yan k'an bɛ se k'an jigi sɛmɛ a la donc n'a y'a sɔrɔ o kuma ko siga t'o la fiyewu an bɛna kuma d'a ma yiri damadɔ b'an bolo yan a ye minnu fana ta surprise la an b'o k'a la bi. n b'o kuma de sa n b'o kuma si n denkɛ ma n'o ye Amadi ye n y'o de fɔ a ye fɛn jumɛn de b'a sensema dɔ joona fɛn min b'a la k'a sɔrɔ a ma sa k'a sɔrɔ a ma bana fɛn min yiri dɔ bɛ yen o de b'a sensema dɔn awɔ wa i ka da sensema ko la n'i ka waati sera dɔrɔn i ka waati bila n'i ka waati sera dɔrɔn i ka waati bila i den k'i remplacer i y'a mɛn e b'o yiri dɔn dala teliyarɔ ko fɛn min b'a sensema dɔn o de ye namasa ye namasa n'i ye namasa turu kɛ san kelen kɛ a b'a remplacer bɔ a kɛrɛfɛ donc walima ni n'ale tɛ yen dɔrɔn ni nin tɛ yen bi hakɛ to n ye kɛ kuma de f'i ye anw ka dɔnni sira fɛ tubabuw ka dɔnni sira fɛ sarabusimɔgɔ bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ sa n'a bɛ baara kɛ i bɛ taa sarabusi la mɔgɔ naani de bɛ o bɛ baara kelen kɛ ni dɔ tɛ yen dɔ b'a kɛ ni dɔ tɛ yen dɔ b'a kɛ o kuma nin de ye remplacer ye. I t'a sɔrɔ ne ko karamɔgɔ Amadi e bɛ micro minɛ i bɛ foli ni tanni kɛ filɛbɔ la Actuel Média sanfɛ an bɛ sɔrɔ ka yiri fila min b'an bolo an b'o ɲininkali tɛnku i bɛ kuma kan. A diyara n ye Mayiga n bɛ foli lase Actuel Média filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma k'a daminɛ Mali la yan ka taa bila farajɛ la diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na Congo bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma na Actuel Média kɔni bɛ yan nɔ a bɛ ka maliyɛn den bɛɛ lajɛlen k'aw la kunnafoniya ka tila k'u ladɔnniya u bɛ baara min na hali bi Ala ka sankɔrɔta d'u ma Ala ka lawasa d'u ma o de ye ne ka folikan ye k'a lase bɛɛ lajɛlen ma. Ayiwa kuma la teliya la an nana bi babu la an fɛ an se ka na émission na ni Amadi b'a dakuluɲa fila fɔ an ye yiri min labɛn ka d'a ma an filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan o de ye manje namasa ani samase yiri sugu jumɛn don ani manje yiri sugu jumɛn don nafa b'a la wa mun tɛ dumuni ye wa ka sabu kɛ Bourama yɛrɛ dɔ fɔ an ye namasa kan hali n'an bɛ se ka pan o kunna walima i bɛ dɔ fara a kan dɔnniya de don baasi t'a la Mayiga i y'a fɔ cogoya min na diɲɛlatigɛ kɔnɔna la yiri bɛ yen nafa bɛ yiri bɛɛ lajɛlen na kelen kelen n'i tɛ min dɔn i b'a fɔ de k'i to o dɔn an ka hadamadenya la bi in na kosɛbɛ i bɛ taa sɔrɔ la cɛ ni musow bɛ furu kɛ ka taa se san 5 san 6 den tɛ sɔrɔ fɔlɔfɔlɔ n'a tun fɔra ko denko bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ la u b'a fiɲɛ ta ka da muso kun sɛgɛsɛgɛliw y'a yira n'o y'an ka dɔgɔtɔrɔw ye u y'a yira k'a fɔ u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la cɛ camanba bɛ yen nɔ bi in na min jɔyɔrɔ b'a kɛ min bɛ kɛ sababu ye k'a to ko den tɛ sɔrɔ o sababuya tɛ dɔwɛrɛ o ye lawacɛn bɛ cɛ caman b'a sɔrɔ bi in na Mayiga ni i taara dɔgɔtɔrɔso la ni dɔgɔtɔrɔw y'a f'i ɲɛna k'a fɔ ko lawacɛn de b'i la Mayiga ni ko lawacɛn de b'i la Mayiga o fura tɛ furajan ye o y'an ka namasa kelen kelen ye awɔ namasa lili de bɛ ɲini i bɛ namasa lili ɲini ka a bɔ Mayiga n'i ye namasa lili bɔ i b'a ja ka sɔrɔ k'a da tile la n'i y'a da tile la i b'a susu k'a mugu bɔ ka sɔrɔ ka misi nɔnɔ kɛnɛ ɲini ka k'a la k'a n'o daji i bɛ to k'a min lawa mana tiɲɛ cogo o cogo la Mayiga nin bɛ lawa a b'a furakɛ lawa mana tiɲɛ cogo o cogo dɔgɔtɔrɔ mana f'i ɲɛna ko lawa tiɲɛ de bɛ e la n'o ye cɛ ye nin bɛ lawa tiɲɛ furakɛ namasa lili de b'o kɛ awɔ. Ayiwa yiri filanan min b'an bolo karamɔgɔ Amadi Bagayogo n'an bɛna kuma o ye manje dɔw b'a fɔ ma ko papaye an kɔni b'a ye a bilennen a mɔnen ka di nka nafa b'a la tuguni wa mun tɛ dumuni dama ye i bɛ se k'an bila sɛbɛn kan. Nafa bɛ manje fɛnɛ na nin bɛɛ lajɛlen na n bɛ kuma nin bɛɛ lajɛlen kan an yɛrɛ ka kɛnɛya tagabolo kan an balimamuso caman bɛ yen nɔ bi na i bɛ taa sɔrɔ la kɔnɔdimi b'u la dɔw b'u wele yɛrɛ ko infection n'o ye lɛminɛnpo ye a bɛ kɛ sababu ye f'a bɛ kuru sigi u dɔw barakɔrɔla la kuru b'i kɔnɔ i tɛ bɔcogo dɔn a la kuru b'i kɔnɔ i lafiyalen tɛ su tɛ tile tɛ n'a y'i sɔrɔ
i bi manje kelen fɛnɛ lili bɔ i b'a lili bɔ k'a tobi ma i ka dongo do sɔgɔmada fɛ yanni ka wuli i bi wɛrɛ ɲɛ kelen min a la a bɛ kuru in yele ka bɔ i kɔnɔ i yɛrɛ b'a ye a mana kɛ kuru sugu sugu ye docteur fɛnɛ mana f'i ɲɛna k'a fɔ hali trompe bouger de b'i la manje lili i b'a ɲini i b'a tobi i bɛ to k'a min nka n'i b'ale min i b'a min daraka dumali i b'a min daraka dumali ka sɔrɔ ka daraka dun i bi wɛrɛ ɲɛ kelen min a la a kɛra trompe bouger o a kɛra ko kuru de sigilen don barakɔrɔla la a bɛ kuru in yele k'a labɔ o de ala sigi sago yiri samana kuma tɛ o ye samasen samasen yiri sugu jumɛn don samasen fɛnɛ ye yiri min bɛ yen n'a a nafa ka bon an ka fanfɛla in na kosɛbɛ n'i ko k'i ka samasen sisan n'i ma se bana jamana kan i tɛ samasen sɔrɔ hadamadenya kɔnɔna la i bɛ t'i fama mɔgɔ dɔ ma i bɛ taa sɔrɔ a sen latɔnnen don a sen bɛ latɔn k'a ɲɛda bɛɛ latɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya yɛrɛ ma mun b'a a caman kɛ o ye ɛrɛn dimi bɛ mɔgɔ minnu sɔrɔ ka caya n'u sen bɛ lafa u ɲɛ bɛ lafa ni ɛrɛn dimi y'i sɔrɔ i tɛ dɔwɛrɛ kɛ i bɛ samasen ɲini k'ale fɛnɛ tobi i bɛ to k'a min funu sugu o sugu a kɛra dabali funu ye o a kɛra ɛrɛndimi funu ye o a kɛra farikolo yɛrɛ la funu gansan o a bɛ farikolo fugɛ mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen i b'a ye denmisɛnnin na i b'a ye u bɛ bonya fo k'a dama tɛmɛ u si ma se yɔrɔ min na i bɛ taa sɔrɔ o bonya sera yen n'i ye samasen d'u ma u ka to k'a min i b'a ye farikolo bɛ ci ala sigi sago yanni ka bɔ kuma kɔnɔ kamana man yanni amadu bayo kuma kɔnɔ an bɛ foli ni tanni d'a ma ka sabu kɛ an ka émission dɔnni kɛnɛ anniversaire kɛ wa amadu bayo kun bɛ kɛnɛ kan a ye bolomafaga di a fa tɔgɔ la an fa tɔgɔ la ani an karamɔgɔkɛ tɔgɔ la n'o ye Bourama Bagayogo ye a y'i sen bɔ a kɔnɔ ka taa an ka foli di an bolo cité des enfants na an b'o foli ni tanni kɛ i ye denkɛ bila ka taa an ka kɛnɛ kan a diyara n ye kojugu a ka kan an ka a bonyamasegin kɛ émission in kɔnɔna la a ye bolomafaga min di ka donsow kunbɛn n'a ye yala k'a dansogo ko yala k'a sera seyɔrɔ la donso bɛɛ ka foli b'a ye donso bɛɛ ka bonya b'a kan karamɔgɔ yanni ka bɔ i bɛ ka téléphone numéro di sabu kɛ nin ye mɔgɔ dɔw siɲɛ fɔlɔ ye k'e ye Actuel Média sanfɛ bi a ka d'u ye ka kuma i fɛ wala u k'i lasɔrɔ i bɛ ka téléphone numéro d'u ma an bɛ sɔrɔ ka segin ka na kuma di an fa ma. Ne ka téléphone numéro o ye 77 66 69 32 77 66 69 32 Amadu Bagayogo ni ko ale le mankan ye an ka émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ Actuel Média sanfɛ yala halisa an bɛ segin ka na Baburama ni ko ye ne balimakɛ ani ne terikɛ ani n karamɔgɔkɛ n'o ye Amadu Bagayogo ye e denkɛ ani mɔdenkɛ ani ka kalanden yala n'an ye Amadu Bagayogo n'an ye Bourama Bagayogo tɔgɔ mɛn fan o fan an bɛ Amadu Bagayogo tɔgɔ mɛn a kɛrɛfɛ ka sabu kɛ danaya ani bonya kɔnɔna la a ye dɔnni ɲini a y'a sɔrɔ donc ni ko ale ka dakuruɲan fila ye émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔna la karamɔgɔ an bɛna ɲininkali min tɛnku la sisan o de ye an bɛ segin ka don an ka émission ɲininkaliw kɔnɔna la ɲininkali fɔlɔ min bɛ yen i ka nin yɛrɛtu filanan in na o de ye Kalaban Bourama Bagayogo bi an b'a ye réseau sanfɛ denmisɛnnin dɔnnikɛlaw ka ca kojugu ni mun sigi n bɛ laturu dɔn n bɛ yiri dɔn n bɛ cɛ bi saba dɔn bon an dun bangena ka sɔrɔ aw de bɛ dɔnni ko kuma fɔ yala ne ko bi i k'i hakilina di dɔnnibaga caya ninnu kan yala a bɛ ka tɔgɔ cɛn min lase aw ma wala a bɛ ka kɔlɔlɔ lase aw ma ka baara kɔnɔna la i bɛ se ka mun de fɔ. Ayiwa n'i ye ɲininka na nin kuma nafa kɛ bon dɛ nin kuma nafa bonyalen trop ka sababuya kɛ dɔnni an yɛrɛ tununnen dɔnni kɔnɔ awɔ ne yɛrɛ tununnen dɔnni kɔnɔ i y'a mɛn ka sababuya kɛ jumɛn ye dɔnni anw ye dɔnni dɔ bɛ ne bolo yan n b'a kɛ mɔgɔ ye wari m'a sɔrɔ n taara dɔgɔ ɲini karamɔgɔkɛ di muso ye kɛ n karamɔgɔkɛ ka foro sɛnɛ kɛ dɔgɔ tigɛ kɛ d'a ma o tuma la an bɛ taa dɔgɔ ɲini ka di karamɔgɔ ma kɛ dɔgɔ ɲini ka di karamɔgɔ muso ma a b'i laja la i bɛ taa musokɔrɔbanin dɔw sɔrɔ u y'u ka dugu kɔnɔ dɔgɔ ɲini b'a ta la mais i bɛ taa dɔgɔ ɲini ka na takuru bila a kɔrɔ a b'a fɔ ko jɔnni nalen ni dɔgɔ ye ko karisa nalen ni dɔgɔ ye a tɛ fɛn ji ma o siɲɛrɔ dɛ n'i m'a dabila a b'i wele k'an kɛ baro kɛ nka anw tununnen dɔnni kɔnɔ e yɛrɛ ma dɔnni ta k'a filɛ bi dɔnnikɛla ka t'i sigi ko karamɔgɔ t'ale la han e y'a sɔrɔ cogo di ko jinɛ b'olu ye bon ni u ye turabu ni ta kɛ turabu kan fɔ n'u ma dɔn neni u t'u dusu tɛ suma an tɛ jitimu sa ninnu tɔgɔ fɔ ko mɔgɔbaw don u satuma mɛn ne dɛ han olu ɲɔgɔnna ani banakaw ka kasuma wuli
ani tasolo facɛ dɔwle ani dongorora buratigɛ han olu bɛɛ de tun ye turabu masaw ye u bi dɔɔni kɛ u bi u la bon bɛɛ hakɛ to n taara mina ka taa mutalifa arabukɛ dɔ ye ɲininka ko burama ko furabɔ yɛrɛ nana cogo di e bɛ furakɛ la furakɛ nana cogo di arabu don ne ko n ko furakɛ n ko awɔ furakɛ bɛɛ nana saloli de la saloli a daminɛ l'o la a bɛɛ ten disi dimi nu fɛn fɛn an b'an da la maga ne n'i ye bisimilahi rahmani rahim la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina bisimilahi rahmani rahim alima sallallahu sayyidina muhammad rasulullah nabi armati alima sallallahu sayyidina muhammad rasulullah nabi armati a siɲɛ 7 kɛ situlu la n'i y'a k'i den na a bɛ sunɔgɔ disi dimi o ye bisimilahi de ye mais a bɛɛ bɛ taa o kan mais dɔɔni yɛrɛ kɛlen sa n'e ma dɔrɔ gosi e tɛna se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ o bɛ ne kamana gan han i bɛ dɔɔni de i b'a dɔn i bɛ mɔgɔ wɛrɛ bonya o fana bɛ sɔrɔ kɛ bonya kɔgɔ t'a fɔ a yɛrɛ ma n'a la kɛ di han e yɛrɛ de b'a fɔ ne wara o nɔfɛ wa n k'a nana a yɛrɛ ma mais ne k'a fɔ ni mɔgɔ si tɛ se ne burama de bɛ se e yɛrɛ bɛ d'o la kana da o la sa wa dɔɔni an k'a fɔ denmisɛnninw ye u kɛ ɲɔgɔnna gosi dabila dɔɔni belebeleba tɛ dɔɔni barikalen de bɛ yen awɔ hali ni mɔgɔ ko k'a bɛ diɲɛ dɔn ni barika taara a tɛ k'o ɲɛ barika mana don fɛn fɛn na o bɛ kɛ fɛn ɲuman ye a ye barika ɲini han ala sugu sɔrɔ ayiwa émission dɔɔni kɛnɛ halisa an b'a kɔnɔ an y'a ɲini aw fɛ aw ka émission in partager kosɛbɛ a bɛna tila ka émission in sɔrɔ an ka chaîne YouTube sanfɛ Actuel Média a bɛna tila ka sɔrɔ Actuel Média WhatsApp groupe bɛɛ sanfɛ émission dɔɔni kɛnɛ taw ani Actuel Média WhatsApp groupe baw a bɛ émission in version audio sɔrɔ yen nɔ a bɛ tila ka image fana sɔrɔ karamɔgɔ an bɛna se an ka ɲininkali ma émission a bɛ ka sɛnsɛn ka taa ban yɔrɔ la ɲininkali belebele 2 b'an bolo an tɛ se ka na ka taa n'an ma mun kɛ o de ye yiriko ɲininkali tɛmɛnen kɔfɛ an ye an ka laadalafɛn 2 ta an bɛ fɛ BOURAMA i ka dɔ fɔ an ye quoi i k'an bilasira u nafa ani u nacogo la n'o ye woro ani kolonkisɛ i da bɛ da sera kolonkisɛ ma an bɛ se k'a daminɛ la nkɔ kolonkisɛ mun fɛn sugu don yala tubabuw ka fɛn dɔ don wa jinɛw bolo fɛn dɔ don wa farafinw yɛrɛ de ka fɛn dɔ don wa a nafa ye mun ye an ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ ni da sera kolonkisɛ ma kolonkisɛ y'an ka baarakɛ fɛn ye ma an bolo fɛn tɛ a bɛ bɔ ji rɔ de ji la jinɛw ka fɛn don basitigiw ka fɛn don ale ni siyɛjɛ awɔ n'i y'a kɛ kolonkisɛ kɛ basi la a bɛ ɲa n'i ye kolonkisɛ kɛ fɛn na a bɛ barika don a la kolonkisɛ a bɛ bɔ ji la jinɛw bolo fɛn de don a ye komi sanu cogo ɔ kolonkisɛ n'i ye ɲininka la kolonkisɛ ye magoɲɛfɛn de ye wala i bɛ se ka nafa dɔ fɔ an ye sisan kolonkisɛ kan Actuel Média kɔnɔna la mun bɛ se ka émission filɛbagaw bɛ se ka mun ta sisan ko mɔgɔw ni y'a f'i ɲɛna kolonkisɛ i bɛ kolonkisɛ kelen kelen de ye an ka furu de tun bɛ k'a la furu wari kolonkisɛ bɛ wari bila yɔrɔ la o kolonkisɛ bɛ wari bila yɔrɔ la o wari bɛ se ka ko dilan wari bɛ se ka ko dilan ni mɔgɔ ye nkalon d'i la k'a fɔ k'e ye ko kɛ e dun m'a kɛ e t'an ka mugan ye nin ye mugan gɔnani nin e b'a dɔn e ti fɛnnin dɔ jamaniya la faama ye ko yɔrɔ ɲɛ o ye basi ye ko ye wa jamani min b'a la n'a dɛsɛ b'a la basi de don boli de don a ti f'i ɲɛna ko boli a sɔn ta nin o a dugukɔrɔta bɛ mago ɲa n'i ye kolonkisɛ mugan gɔnani nin ta ka kolonkisɛ den ta k'a bila mugan gɔnani na ka banaku tigɛ ko ni ne ɲɔnkɛra nin ko kɛ banaku k'a bɔ ne rɔ ni ɲɔ ma kɛ nin ko kɛ banaku k'a bɔ ne rɔ i bɛ kolonkisɛ ta k'a bila a kan n'i ye kolonkisɛ bila a kan n'i y'i siɲɛ la e tɛ se ka bɔ ne ka so kɔnɔ k'i bɛ sirabara sɔrɔ i bɛ sa n'a sɔrɔ i y'a ko kɛ ɔwɔ ka banaku bila sanfɛ banaku i bɛ banaku kɛnɛ bila sanfɛ k'i yɛrɛ masiɲɛ kan kolonkisɛ ye basi de ye ani mugan gɔnani fila ani mugan gɔnani a kelen mugan gɔnani kelen pe bila ten basi de don awa ala sugu sɔrɔ ayiwa émission dɔɔni kɛnɛ halisa an b'a kɔnɔ kuma teliya la an bɛna don woro kɔnɔna la woro an kɔni b'a a tɛ sɛnɛ an fɛ yan nka an ka fɛn foyi tɛ se ka kɛ fɛn sɛbɛn foyi tɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ yan ni woro t'a la
a woro fama a bɛ bɔ n'a ye Côte d'Ivoire jamana kan Laginɛ jamana kan hakili la nka woro furu bɛ siri n'a ye basitigiw bɛ mago dilan n'a ye silamɛw moriw bɛ mago dilan n'a ye jinɛtigiw bɛ woro ye mun ye dɛ woro a nafa ye mun ye an ka jinɛtigɛ kɔnɔna la woro kɛli fɛn min ye kuma lasurunya ma i yɛrɛ ko kuma lasurunya ma woro kɛli komi moriw ka bisimila ye i y'a mɛn moriw ka bisimila ye a y'i da bisimila y'i bɛ pilasi min na seli kɔnɔ woro bɛ ten de walayi n'i ma bisimila yi dɔn i tɛ tɛmɛ seli la tiɲɛ tɛ i kɛ hakɛ to nin fani kelen nin bɛ na n taara Selenge n taara sɔrɔ u ye kɛ alikuranɛ ji bɛɛ ma o don dagajɛ fini nin bɛ na ne hijili u ma sɔn kɛ alikuranɛ di ne ma ne ko n ko a tilalen tuma min na ka ji bɛɛ ma ko Burama ko nin ye mɔgɔ kalannenw ta ye n ko anw kɔni ma kalan nka ne tun y'a di ne ma ne tun b'a fɔ bisimila rahmani rahim kuli fu Allahu ahad Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad n tun ni mɔgɔ dɔ bɛ bɛn dɛ ne tun y'a fɔ kuraw ju birabi nasi maliki nasi ilahi nasi min sari ali wasu wasu ali kanasi laji ni dɔ tun bɛ bɛn dɛ ne tun y'a fɔ ko bisimila rahmani rahim ani dɔ tun tɛ bɛn o yɔrɔ la hadamaden ka fɛn bɛɛ bisimila ye a ye cogo ɲɛ min na ala yɛrɛ nin da ten k'a kɛ ten n'i taara a kan i bɛ taa ta f'u kan a bɛɛ lajɛlen de bisimila rahmani kɔ awɔ awɔ fɛn camanba de b'a la mɔgɔw b'a kɛ i t'a daminɛ de dɔn woro fɔlɔ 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 aw ta denmisɛnninw t'a dɔn fɔlɔ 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 aw tun bɛ min kɛ nin a tun tɛ kɛ ten an tun bɛ taa Sinagale an bɛ taa Côte d'Ivoire an bɛ taa Laginɛ an bɛ taa Burukina mais n'an bɛ taa an ni muso de bɛ sarati karisa ne b'a fɛ k'i furu dɛ ni n bɛ taa jamana kɔnɔ n'i ye furu wari sɔrɔ n'i nana n b'i furu n bɛ taa Sinagale n bɛ taa tigɛ sɛnɛ i ni muso b'a la i b'a fɔ muso ma a bɛ taa dugu so kɔfɛ e bɛ surufe dɔn wa o tɛ miseli ya i tɛ bamanankan kalan ayiwa Bawurama surufe Hausaw bɛ kun ji ni muru min a tɔgɔ de bamanankan na ko surufe kun bɛ ji ni f'u b'a don i nun kɔnɔ o de tɔgɔ ko surufe i ni diyaɲɛmuso bɛ ɲɔgɔn minɛ a bɛ taa so kɔfɛ i b'a fɔ muso ne t'i janfa cɛ fana b'a fɔ ne t'i janfa a b'a bolo kɔ jɔ ta a bɛ muru nin kɛ k'a tigɛ ten f'a jeli kɛ bɔ a bɛ worojɛ fɛrɛ k'a tereka la k'a di muso ma cɛ b'o kɛ muso b'o ɲimi muso b'a bolo kɔ tigɛ k'a jeli bɔ i y'a mɛn n tɛ siya tɔgɔ fɔ hali sini sɔgɔma o caman ka furu bɛ kɛ ten siya dɔw ka furu bɛ kɛ ten n'i y'o bɛɛ fɔ o kuma b'i janya o bɛɛ lajɛlen nɔ o tuma mérite ye mais hɔrɔnya tun ye yen meri nin kɛlen faama bolo di komi kumakan kɔnɔ tɛ an tun ma worow kɛ n'i y'o worow ɲimi i bɛ taa san 10 kɛ kɔfɛ tant que n'i ma na muso nin tɛ furu mɔgɔ ma o de tun ye woro nafa ye woro n b'a tɔ kelen fɔ k'a di kamalenba ma k'a di filaw ma ayiwa an kamalenba ala ma émission Doni kenè halisa an b'a kɔnɔna la an bɛ mɔgɔ min fɛ yen Bourama Bagayoko bi an ɲɛ b'a la émission a bɛ ka taa cogo min na bi émission a kɔnɔfɛnw nafa ka bon kosɛbɛ n'o ye a ye fɔ o ma ko contenu an b'a di filaw ma k'a di kamalenbaw ma fɔlɔ fɔlɔ an ka jamana nin kɔnɔ fɔlɔ fɔlɔ woro nafa cɛ tun b'a komi ko diɲɛlaba mɔgɔ mu selen nin n bɛ fayida d'a ma diɲɛlaba mɔgɔ mu selen nin u ka fitiriwaleya kɛ bon o tuma an tun bɛ taa yɛlɛ woro ta yɛlɛ woro e b'a dɔn wa yɛlɛ woro belebeleba tɛ dɛ a fitinin don i bɛ yɛlɛ woro belebeleba ta ni i ye muso dɔn ko janfanci don taa yɛlɛ woro ta n'i ye cɛ dɔn ko janfanci don taa yɛlɛ woro ta i bɛ yɛlɛ woro nin ta kɛ saɲɔto ɲini k'a kunu cɛ nin kama muso nin kama ni muso don i b'a kɛ saɲɔto ye ni cɛ don i b'a kɛ saɲɔto ye n'i ye yɛlɛ woro nin ta i b'a kunu
tubabu b'a fɔ bigi dɔ ma ko bigi wurusi i b'a dɔn wa fa bilennen don o tuma i bɛ taa banakɔtaa de kɛ so kɔfɛ o kabunda ko t'o rɔ dɛ ne y'i ja i b'a kɛ po kɔnɔ o waati hali sisan kɛ n'i y'o kɛ po kɔnɔ yɛlɛ woro nin n'a bɔra don o don i b'a ta k'a susu ka wulu seɲɔ 7 k'a la ne muso y'a k'i kun n'a taara ɲɛgɛnɛkɛ la i bɛ t'i jɔ a da la tu t'a la ta t'a la i tɛ se ka muso janfa ni cɛ fana y'a kɛ i tɛ se k'o cɛ janfa e karamɔgɔ n'i ka cadeau ye k'o d'i ma ala sugu sogo ni Actuel Média bɛ ka cadeau ye émission Doni kenè halisa an b'a kɔnɔna la an bɛ mɔgɔ min fɛ yen BOURAMA BAGAYOKO Amadi Bagayoko fakɛ halisa an bɛ émission kɔnɔna la walayi an bɛna ka téléphone numéro di n'o ye 20 woro ko woro fitini a bɛ fɛ ka kuma sɛbɛntiya awɔ dangamana woro fitini de don yɛlɛ woro a yɛlɛ woro tɛ dɛ puis hali n'i kɛra yɛlɛ woro fitini de don awɔ fitini de mun fɔ sisan o dangamana woro de ye awɔ o ye dangamana woro a bɛ Fatima ten awɔ ala sugu sɔrɔ awɔ ayiwa ko san o to mɔgɔw n'a ni kabato kunu dɛ voilà donc ko ayiwa cadeau ka ca Actuel Média sanfɛ an ka foli b'u ye BOURAMA BAGAYOKO ka téléphone numéro a ka fixe a b'a wele nka mɔgɔ si kana wele ka bɛn sufɛ yan fan ma ka sababu kɛ a sɛgɛnnen don a bɛ se ka wele tilegan fɛ 20 28 28 76 n bɛ segin a kan o BOURAMA BAGAYOKO ka téléphone n'a y'a wele directement n'a tɛ seli la a tɛ wulili la a b'a ta 20 28 28 76 Amadi Bagayoko ka téléphone numéro fɔ n'o ye 77 ye a bɛ se k'o fana wele ni mɔgɔ b'o la waati o waati i bɛ se k'o wele walima i bɛ kuma a fɛ a ka WhatsApp sanfɛ karamɔgɔ an ka émission a bɛ ka sɛnsɛn ka taa banyɔrɔ la nka an tɛ se ka bɔ émission tɛmɛnen mɔgɔ dɔw bɛ ɲininkali dɔw kan na ka sabu kɛ an kumana bajiw kan bajiw nafa ye mun ye an mɔgɔ b'a ye yiri dɔw bɛ yen u b'a fɔ ko an ka tobi ni baji ye kuma dɔw b'a fɔ ko an ka baji ɲini k'an ko a la kuma dɔw an k'a kɛ tan yala baji nafa b'a la ni koli funu tɛ wa nafa b'a la ni woyoli tɛ an ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna la wa baji nafa ka ca baji mana na a tɛ kakan dɔ kɛ kakan a bɛ kakan min kɛ n'i ye baji kakan ta a bɛ dɛbɛli tiɲɛ dɛbɛli mana k'i kɔnɔ mɔgɔ min kɔnɔ bɛ funu k'a kɔnɔ funu dɛ n'i y'a yiri k'a la i b'a ta a b'i kisi a tɔɔrɔ ma awɔ baji bɛ fɛn camanba de tiɲɛ hali sɔgɔmada fɛ danga b'a k'i nɔfɛ don o don i bɛ taa baji filɛ dɔ b'i ka danga juguya la awɔ i komi baji ni kɛ sɔgɔma tɛ kɛ wuli seli la ka t'i ɲɛ jɔ baji rɔ k'i kɔsegin a bɛ dɔ bɔ danga la danga kelen awɔ so fana mana k'i bolo sokɛ i bɛ to ka nɔnɔ kɛnɛ d'a ma k'i bolo d'a kɔrɔ k'a kɔ sɔrɔ la ayi komi mɔgɔ min bɛ faritalen sɔn e dontɔ de babu rɔnin tɛ bɔn e fɛnɛ b'a ye anw ka jamana ni magosa a magosa bɛɛ ju ye feeretalen ko rɔ b'a jigi tigɛ mɔgɔ fa salen a ba salen k'a ka nafolo dun yatimɛ ka nafolo mɔgɔ min b'a la se t'a ye k'a dun o de ye jamana gɛlɛya tɛ yan mɔgɔ kelen kɛ mɔgɔ caman nin yɔrɔ dun i tɛ taa ɲɛfɛ o mɔgɔ y'a k'i tɛ lafiya mɔgɔ jama kelen ale ka jama caman mɔgɔ kelen kɛ mɔgɔ t'a nin yɔrɔ dun n'i y'o yɔrɔ fɔ o y'o yɔrɔ ye ala sugu sago baji ne bɛ baji dɔn n bɛ baji baara kɛ n tɛmɛ ne baji la k'a daminɛ yan n y'a bɛɛ dɔn awɔ ayiwa halisa baji ko kɔnɔna karamɔgɔ an tɛ bɔ a kɔnɔ ten parce que ba dɔ bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔna la an bɛ deli k'i mɛn radio la i bɛ kuma kan kosɛbɛ k'a fɔ ko a dun bɛ bɔ an ka jeliba na yan ka taa fo yen nɔ n t'a dɔn a tɔgɔ ngali tɛ yan kali wa i ma taa sa an ni Côte d'Ivoire bɛɛ de kelen o ala ba min bɛ ne bɛ kuma an ka kabali kan kabali an ka jiba ni jiba min tɔgɔ a tɔgɔ de ko ale tɔgɔ ko jeliba mais Côte d'Ivoire jiba min bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ k'a ɲɔ Côte d'Ivoire cɛ ci ka taa San Pedro ka taa San Zandara o de ji tɔgɔ ko kabali i bɛ jinɛ ɲɛnama a caman bɛ kabali la dɛ bon n bɛ kabali dɔn ala sugu sɔgɔ awɔ donc o fana jinɛw sigiyɔrɔ dɔ ye jinɛw sigiyɔrɔ dɔ ye komi an ka sita o ye komi an ka sita dunni cogo awɔ sita dunni hali mun fɛnɛ b'a fɔ aw ma ye nin ko jinɛ ko tɛ tiɲɛ ye olu tɛ ko kalama dɔw b'a fɔ dɛ awɔ
ni mɔgɔ min ko jinɛ ko tɛ tiɲɛ o kuma hadamadenya tɛ tiɲɛ wa han ne ko jinɛ ko tɛ tiɲɛ mais jinɛ ko mun donna la n'o bɛ mɔgɔ siran o de ye ka taa alimami ka di walimuso ma k'i yɛrɛ ko awɔ awa kwali sisan turabu masa n'u bɛ se ka turabu saraka u b'a fɔ jinɛ ɲalen jinɛ kuntu jinɛ farima o jinɛ so de tun b'a la o ni samagurusi tɛ kelen ye o ye mago ɲɛ jinɛ de ye a di fi ɲɛnɛ karamɔgɔ yɔrɔ b'a fɔ ko mago ɲɛ jinɛ bɔli ye nasɔgɔli ko BOURAMA émission kɔni a bɛ ka sɛnɛ ka taa ban yɔrɔ la ni ye émission kɔni nin y'a seli a kuncɛ yɔrɔ la an b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ k'an filɛ bi Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a man d'u ye émission ye a ka janya a ka tigɛ nka an fa n'a mɔkɛ si kɔrɔbaya la kosɛbɛ k'a fɔ an bɛ mɛn kuma la o cogo dɔ la o se ka kɛ donc an bɛ hakili sɔrɔ dɔɔni ka bi ta da yan yɔrɔ la ka foli ta ni da bɛɛ ma minnu bɛ k'an suit Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ segin téléphone numéro ninnu kan ni mɔgɔ min fɛ ka BOURAMA wele walima k'a denkɛ Amadi Bagayoko wele i bɛ se ka appel kɛ 20 28 28 76 walima Amadi ka téléphone numéro mun bɛ WhatsApp kan hali bɛ se ka vocal bila kun a b'i jaabi n'o ye 77 66 69 32 nin bɛ dan sigi an ka bi émission Actuel Média sanfɛ ne min bɛ ka kuma lase aw ma n tɔgɔ ye Issiaka Maiga n ka téléphone numéro 94 88 90 10 BOURAMA an bɛ segin ka na ni kuma ye fan fɛ i bɛ dugawu kɛ ka émission Actuel Média filɛbagaw k'u fo ka Actuel Média bɛ fo an bɛ sɔrɔ ka émission wuli o kan i dan sɔgɔ toujours an tɛ segin a fɔli la an bɛ radio so mɔgɔ ni fo anw ye burusi kɔnɔ mɔgɔw ye e k'i taama kɛ bɔ fɔ ye ka na ni sɔrɔ fɔ yan ka na an kuma ɲɔgɔnya an balimaw ka filɛ hali bi an fana bɛ min ɲini jama fɛ maliyɛn bɛɛ n yɛrɛ k'a fɔ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ kɛ dugawu kɛ Mali ye mɔgɔ parti ko tɛ ko wɛrɛ ko tɛ foyi tɛ bɛɛ kɛ dugawu kɛ Mali ye ɲɛmɔgɔ mun b'an bolo ni Ala k'u dɛmɛ u ka baara la ɲɛmɔgɔ mun b'an bolo ni Ala kɛ kunnawolo d'u ma ɲɛmɔgɔ mun b'an bolo ni Ala kana farafarali don ni ɲɔgɔn cɛ Maiga an kɔntannen ba don han an kɔntannen don dɛ u kɛ mɔgɔ ninnu tɛ n'u hakilina to ɲɔgɔn na an k'an sigi k'u filɛ o kuma la kuma surunya ma mɔgɔw sigilen kan filɛ ko min bɛ télé nin filɛ o min bɛ BOURAMA filɛ o k'an bɛɛ ka miiriya de ko Ala kɛ jamana taa ɲɛ k'Ala kɛ jamana taa ɲɛ u bɛɛ kɛ dugawu kɛ Ala de se b'a dɔn min ta ye dugawu ye o kɛ dugawu kɛ min ta ye fɛn fɛn Ala an ka laadala fɛn ye k'i la dugawu kɛ dugawu minɛ b'a de ye Ala ye Ala sago so awɔ yala ka bɔ émission kɔnɔ BOURAMA a ye émission na ni yiri ko ye an bɛ fɛ ka laban ni yiri yala i bɛ se ka yiri fayda kelen di gazeko sanfɛ sisan ka sabu kɛ sunkalo sera jamana ka gɛlɛn yala an balimaw bɛ se ka mun ɲini k'u kɔ a la tile 2 tile 3 walasa gazeke bɛ se ka fɔ ni cogo min na awɔ n tɛ basi an b'o de fɔ an b'o o Amadu an b'o o jateminɛ Amadu fɛ komi ni Ala ni kira sɔrɔ ma a yɛrɛ bɛ dɔ fɔ sa awɔ a fana kɛ dugawu di komi ne ye n sen bɔ baara la a kɛ gɛrɛsɛgɛ yiri dɔ di mɔgɔ ma mɔgɔ k'o kɛ n k'o bonya ta k'o da Amadu ma Ala sago sago e danaya da Amadi kan o jara ya bɛnna ma Amadi i fa ko i ka ɲama awɔ sisan jamana ka gɛlɛn kosɛbɛ jamana ka gɛlɛn fo ka taa fa ka gɛlɛn Maiga ni gɛlɛya bɛ mɔgɔ minnu na sisan i mako bɛ garisɛgɛ ɲɛnɛma na i ka se ka sɔrɔ kɛ i t'i dɔwɛrɛ kɛ i bɛ si la dɔ ɲini n'i kɛra cɛ i b'a mugu bɔ k'a kɛ koko 3 ye ni i ye cɛ ye n'i yɛrɛ ye muso ye i b'a kɛ koko 4 ye siri sugu o sugu si la dɔ ma a tigɛ ka bɔ mɔgɔ kɔ a kɛla siri a kɛla fɛn fɛn n'i ye si la dɔn ko a bɛ siri tigɛ ka b'i la i bɛ garisɛgɛ ɲɛnɛma sɔrɔ a ye k'a si la dɔn susu k'a mugu bɔ k'a ko n'i kɛra cɛ i bɛ koko 3 k'a la n'i kɛra muso i bɛ koko 4 k'a la a bɛ siri sugu bɛɛ tigɛ o de Ala sigi sago kosɛbɛ kumakuncɛ kuma la ne fan fɛ an bɛ foli lase jamana kɔnɔ jamana kɔ kan an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ cɛkɔrɔba y'a fɔ cogoya min na maliden ɲuman bɛɛ lajɛlen jɔlen don bi ni Mali ka tagabolo ye cogo min na Ala bɛ se ka basigi ni dususuma don Mali kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana in Ala k'a kolo suma jamana in dɛmɛbaga Ala k'u dɛmɛ mɔgɔ ko k'i bɛ jamana in taa ɲɛ Ala k'i taa ɲɛ hakɛto b'o kan salila Mahamadu ne tɛ dɔ wɛrɛ fara a kan Amadu y'a fɔ cogo min na si la dɔn a bɛ siri tigɛ n'a fɔra k'i sɔrɔlen ntɛnɛndon fɛ kana se karamɔgɔ ma mais fɛn bɛ bonya de kɛ sa n'i ye ntɛnɛndon muso min bɛ sɔrɔ ntɛnɛndon fɛ cɛ min bɛ sɔrɔ ntɛnɛndon fɛ i bɛ taa wɔlɔsɔ ɲini k'a siri bɔjan na
ka sila dɔn tigɛ wɔlɔsɔ la k'a tigɛ k'a susu n'i y'a susu kɔnɔni dɔ tɛ yen u b'a fɔ ko soloni i t'a dɔn n'i bɛ jago kɛ i b'a k'a la n'i ye sila dɔn ta kɛ soloni k'a la kɛ layasaga joli k'a la i b'a fɔ jama ma ko ta layasaga joli layasaga ayiwa yiri tigɛ fura dan de sila dɔn ye surtout jagokɛlaw ani magasatigiw ani n tɛ n cɛ fɛ ani n tɛ muso fɛ ayiwa nin bɛ dan sigi émission Doni kɛnɛ la Actuel Média sanfɛ bi halisa mɔgɔ min bɛ mago bɛ vidéo na i bɛ sɔrɔ an ka chaîne YouTube sanfɛ n'o ye Actuel Média ye a bɛ tila ka audio sɔrɔ an ka WhatsApp groupe sanfɛ an kun bɛ mɔgɔ min fɛ bi BOURAMA Bagayoko a n'a denkɛ Amadi Bagayoko an wulila ka na olu de baro ɲɔgɔn kan bi u bɛ se ka mɔgɔw bilasira cogo min na foli ni tani an b'o d'aw ma aw minnu sigilen bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan mɔgɔw bɛ technique la mɔgɔ saba kun b'a la Kadi kun b'a la ka bɔ Actuel Média la ani Mafanta kun b'a la ani wɔlɔkɛ n'o ye ne yɛrɛ denkɛ fɔlɔ ye a fana kun bɛ technique la bi an ka foli bɛɛ ye Actuel Média mɔgɔ bɛɛ k'u bɛɛ dan sɔgɔ ko ni ko ne bɛ dan sigi an ka bi émission na an b'a fɔ aw kan bɛɛ jeudi fo k'a barakɛ ɲɔgɔn fo wa bɛ dan sɔgɔ ni ko